ولا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أمبدا الإسلام أمبا بلا جلنفو مالكنا أني مالكوكا kadam ne sigida folo fokata bla alaba nanga folwa bela jeli munu sigilemeni wakati na uga jabarani ngoro no ye tele so sanma mbaye no ye energy tv anga folbe bela jeli juma temene ay ala deli ngo ala ka juma wara irana masayi ay deli ya jabi ala ye juma wara irana an sigilem flo o kenede kani o bisa an be fe ka ɲiningali fila o de b'an bolo ka tengu an ka imam bala no imam dema bari ka bɔ banangabugu la imam mun tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina a ko ko fo silamɛya jɛli a n'a a jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye amiru dumbo ye ɔ bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ teleso sanumanba in sanfɛ yan ɲiningali fila min n'an bɛna tɔngu an ka imam na a kuma cayalen don a fɔlɔ o de ye hɔrɔma yɛrɛ ye mun ye ani ne be imam fɛ a ka da do la bi ko wala an ye an ka se k'o faamu filanan o de ye an y'a ye fɔlɔ an ka maakɔrɔbaw n'u ye duwawu k'i ye cogo o cogo a laban o b'a fɔ de ala k'a kɛ alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam barika kosɔn walima lahɔrɔma kosɔn a ka nin k'i ye walima waliju karisa walima kutubu karisa nka an y'a ye bi diɲɛ laban na da tɛ se ka t'o la n'i y'o fɔ ko karisa lahɔrɔma o ye dɔw gulo ka tasuma ye o tuma na ni ɲininkali fila an bɛ fɛ bi imamu a k'i da don a la k'a walawala pour que an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an t'a bila dagirinna dɛ imamu an b'a fɔ salamu aleykum denba bari. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم على من أطاعه وتبع رضاه والمنتقم ممن خالفه وتبع هواه. وأصلي وأسلم على البشير النذير محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. بساري أمي الله تعالى دليل كبوشي تنتورم كفمت لمن الله تعالى تغبر كمي yananga do babu kono ambe folise ambal muslimi mo malik kono ane malik koka minum ba lame ane minum ba al anwili anga foli ane do ba be ne foli kaka ambe foli ka be ambe do ka be ambe do nyina abefe mo bala ka weli ke jamana koka ane jamana kono bilazu ni do ba kono na anga foli ba be ademsen na makroba anga dugawu b'a bɛɛ ye wa an bɛ dugawu ɲini a bɛɛ fɛ ka tila ka foli kɛ teleso ɲɛmaaba ye fo ka na dugu ma an ma baara kɛ teleso kɔnɔ an ka foli b'a bɛɛ ye an ka dugawu b'a bɛɛ ye kɛnɛya ani lafiya ani labanko ɲuman ya rabbi ala k'a nɔgɔya an n'u bɛɛ ye amin k'a ɲini alahu taala fɛ vie an b'a ɲini masaba in fɛ ala kira yɛrɛ min n'i ta tunu o la sisan sallallahu alaihi wasallam o barika an'o hɔrɔma ala k'a ɲɛda sahabaw ka lahara ala k'a ɲɛda ala kira ka lahara ani kiraw ni najumanw an ka manguw n'u kamanguw k'a gosiɲɛw na aljinɛ dala ya rabbi ala k'o k'an ye ala k'o k'an ye an fa n'an baw bonya kosɔn ala k'o k'an ye an karamɔgɔ hɔrɔma kosɔn ani ala ka walijubaw kosɔn najumanw ni kiraw hɔrɔma ya rabbi ala k'an diɲɛ dilan ala k'an lahara dilan ala kira kanu kosɔn salli ala muhamad an bɛ kuma daminɛ alahu taala tɔgɔ barikama ye n'o ye bisimilahi rahmani rahim ye ka seereya k'a dɔn masi tɛ fɔ alahu masakɛ min kun b'a ka masaya la ka kɔ danfɛnw nani masakɛ min b'a ka masaya la danfɛnw bannen kɔ masakɛ min nana ni danfɛnw ye ale de y'a dilan n'a kun b'a dilan fɛn tɛ yen min b'a dɔn k'a bɛ yen o la an bɛ ala fo an bɛ ala fo k'a barika da ala min ye anw fara la ilaha illallah muhammadu rasulullah masa min y'an fara o cɛw kan an bɛ ala fo o la masa min y'an fara o musobaw kan bi an bɛ ala barika da o la la in shakartum la azidannakum qur'ana yo defo muhammad adama do ko ne ba baraka na yi nga nyuma don baw jentla baw laharatla fi ni ala ka nyuma don abi jentla abi laharatla ko mani mam yasro ala ke silamai ala ma to tuide abada ye na ala ke silamai ala ma to tuye ay jentla ay laharatla ma ala fuga baraka da alai ayanga silamai silamai jumai nye la ilaha illallah muhammadur rasulullah
nin kuma in an do wondo babu kono an be folo nin kuma in dila silamɛya jumɛn ye o de la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a donga ye jumɛn ye o de ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kɔrɔ wɛrɛ t'a la ka tɛmɛ nin kan wa donga wɛrɛ tɛ diinɛ kɔnɔ ka tɛmɛ nin kan nin do kunu nin do bi sini nin do k'a ta muhammadu rasulullah ko ɲɛ wuli lalimu o lalimu tɛmɛna kɔnɔ a bɛɛ bɛn'a fɔ ko silamɛya donga ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah n'i ye fɛn wɛrɛ fara nin kan i bɛ kafiriya fɛn duuru bɛ yen ni tusera kelen o kelen i bɛ kafiriya ni tusera sali la i bɛ kafiriya ni ye sali nangari i bɛ kafiriya sun bɛ tɛ hiji bɛ tɛ jaga bɛ tɛ n ye n dalila k'a f'i ye n ko nin duuru in nin de ye silamɛya ye wa silamɛya banna foyi t'a kɔfɛ foyi t'a ɲɛfɛ o la an bɛ ala fo a y'an kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah a y'an kɛ o dungew ɲɛ an bɛ ala fo la ka tila k'a ɲini ala fɛ sangare ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu silamɛya kan n'an ni ala bɛ ɲɔgɔn bɛ kunbɛn don min na n'o ye laharata don ye i ni musow ni denw bɛ revoir di ɲɔgɔn ma don min na ala k'an ka kuma laban kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam silamɛw n'an bɔra yen sa an bɛ sɔrɔ ka taa ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam ka kisi ni nɛɛma caman ɲini ala fɛ a k'o jija ala kira kan muhammadu rasulullah ala y'o de fɔ anw ye kuranɛ kɔnɔ inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima a ko ne ala ani muhammad ni ka mɛlɛkɛw an bɛ salatu kɛ muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ko mu'minu a ye fara ne ala kan a ka fara n ka mɛlɛkɛw kan an ka salatu kɛ ala kira kan bonya wasara ala kira ye kuma in danyɔrɔ t'a la bara foyi tɛ ala la ni salatu kɛ ala ka baara ko k'ale bɛ min kɛ o de ye salatu ye muhammadu rasulullah kiraw bɛ sɔli ala kira kan mɛlɛkɛw bɛ sɔli ala kira kan nabi ɲumanw sɔli ala kira kan kiraw sɔlila kan ala ka danfɛn tɛ yen min tɛ salatu bɛ muhammadu rasulullah min tɛ salatu ala kira kan o la n'an bɔra yen an bɛ kisi ɲini ala kira ka so dungew ye a muso n'a denw a n'a zurriya sanumanbaw kisi olu fana bɛ kisi kɔnɔ a n'a ka sahaba ɲumanw minnu ye ma min n'a ye wele da cɛw minnu ye alakira laminɛ sallallahu alaihi wasallam sayyidina bakasiki n'a ɲɔgɔnnaw u ye alakira laminɛ kuma min n'a ye wele da n'o ye la ilaha illallah wele cɛw y'a laminɛ afwajan wallahi o don vieux ni lemana tila ni donna silamɛya sɔgɔma lazara b'a se kuma b'a sɔrɔ i bɔra sahaba minnu ye alakira laminɛ biyɛnbilen tasuma kami waati la kisi bɛ o sahaba ninnu ye kisi bɛ sahabaw ye minnu tugura o la fo ka taa se lahara jɔ dɔ ma ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ don o kisi kɔnɔ alakira kanu kɔsɔn salli ala rasulillah wa sallim vesari n'an bɔra ye babu bɛ yɔrɔ min na bi o ye hɔrɔmako ye wallahi ɲininkali badenba de bɛ yen welekɛlaw bɛ ɲininkali minnu kɛ an bɛ kɛ ka kuma o de kan ni mɔgɔ ye mago bɛ min na don min an b'o de di an ye min dɔn an na an b'o fɔ min ni bi tɛ kunun mali kɔnɔ yan maa kun t'a fɔ ko hɔrɔma ye nkalon ye mali la yan ni bi tɛ k'a fɔ hɔrɔma ye nkalon ye wala hɔrɔma yɛrɛ mun ye walahi fɔlɔ o ɲininkali kun tɛ yen mun nana n'o ye bi ma deli k'a f'i ɲɛna taabolo ko de nana ni nin bɛɛ ye n dun delila k'a f'i ye ne bɛ nin wele n bɛ nin kuma in na a bɛ san mugan bɔ bamakɔ yan san mugan n bɛ nin kuma in na walahi ni bi tɛ a kun ni ɲininkali kɛ mali kɔnɔ ko hɔrɔma ye mun ye wala hɔrɔma yɛrɛ bi daga wa wala a tɛ daga hɔrɔma kɔrɔ ye ka maa dɔ dɔ yen ni ala cɛ ala bi fɛn kɛ maa dɔ ye maa dɔ kɔsɔn a bɛ ko to yen maa dɔ kɔsɔn o de ye hɔrɔma ye o tuma kuma surunya kama komi wa tan man ca ka kuma kunbaba tɔmɔ k'a d'i ma a fɔlɔfɔlɔ yanni ka don kɔrɔba kɔnɔ cɛ o cɛ k'i bɛ hɔrɔma kɛ nkalon ye k'i bɛ hɔrɔma nangari ko hɔrɔma tɛ tiɲɛ ye fo ka taa se hɔrɔma tɛ ala kira la a tɛ nabi ɲumanw na a tɛ kiraw la a tɛ waliju la kuma tɛ kutubu ma k'a fɔ maa kana maa dɔ in ni ala cɛ i ka kuma in laɲini ye fɛn min i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ minnu b'a la ka kɛlɛ kɛ hɔrɔma ko la ko hɔrɔma ka dabila maa ɲuman ziyara ka dabila ka taa maa ɲuman fɛ ka taa dugawu ɲini a fɛ k'o dabila maa minnu b'o kɛlɛ kɛ a kɛlɛ bɛɛ n'o turu mɛ fɛn min nɔfɛ i b'a dɔn ayi muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamɛnbagaw ka hakɛto wallahi ko in bɛɛ bɛ alakira de nɔfɛ donc n'u ye hɔrɔma bɔ kira la yarɔ kira tɔw kuma tɛ fɔ bilen o na ɲuman tɔw kuma tɛ fɔ bilen kuma tɛ waliju kɔni ma kuma tɛ kutubu ma donc hɔrɔma ni maa min ko hɔrɔma ye nkalon ye wala ni maa min banna hɔrɔma ma o y'i kafiriyalen fɔ lahara ala kana an kafiriya n bɛ dalilu damadɔ d'i ma o n'o tɛ dalilu 100 de bɛ na ni kuranɛ kuma na ka na kuma o kɔni o y'a dan de dɛ
ne be yingaw anga Qur'an aya flata anga soroka do babu kono Qur'an ko ala kiramo sallallahu alaihi wasallam ko wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub ni khorma aya doy aya flana alako wa man yu'azzim hurmati Allah fa huwa khairun lahu inda rabbih bidan aya flamo alako muhammadu afud salamo ya kunna ala faminu boyan ne mamin yo boyan wode mu'mini wode ala jin saranya bai fa innaha min taqwal qulub wode duzukuna ala jin saranya bai na ala fami boyan ne mamin yo boyan ede ala saranya bai ede mu'mini ya ala yara kuma kai ko kono akala ga ayi wara ala kirama koni mamin na ala ka horoma yoro boyan hurimatillah mamin na ala ka horoma yoro boyan muhammad sallallahu alaihi wasallam ako hera de bo tigila maye ne ala yoro ma may horma bu ne ala la harado place be mbulu ya Allahu akbar ala bi faraka la adina donga bi faraka ma ngam ni yo ala ka horma fe mo ya op ma da be mbulu ni horma ble ko al kaaba to goydi ala to men dal kaaba ako baytul al haram ne ala ka horma so vie ala fe minu mbuya ala la horma ke fe minu na ala ya nya mariya kango lu bunya ni mami mo bunya bi ke kafri tala parce que ya la soso ben misal folo min dimo al kaaba anta salika nya shamo amanya shamo otiyawa abeke al kaaba nan taraf al maga amita tawafu min al kaaba la tawafu bi ni baka al kaaba la ibala ka ala de batu wa ibala ka al kaaba de batu ibaka ala de batu ala al kaaba bunya nisa kaba khuru fi ma min nu kama ko hajar al aswadu o mi ba al kaaba la ala ka ciba ko ni mami ba tabafula ni sa kaba kuru fi mai mo ika asumu ni dai ka ambraze ni masola iki bolo daka ka dai dala farata faradu da me mundela ala ka kanga asumu nan dai mundela ambe million do biela ka tajigi maga mundela chawbita nyaw va farakuru no fe farata faradu farakuru mi ni ala kira ko sallallahu ko yaminullah hajar al aswad yaminullah ako kabakuru fi man ba al kabala ala kiri mbulu lawa me ala kiri mbulu e faraywa ay me muna ala kira ko ala kiri mbulu manaha akoro ni mami ni taga da farakuru fi man na al kaba farakuru aswad hajar al aswadula ni bulu da ka bi na fi taga da alam ni ye bijou da ma bay na fu ye bijou da allahumma me ambe ba do ka fa ala ko mbulu te ay o donandu mu ye faray mbuya ala di horma kala otewa horma do de donc horma yorula nambara hajar aswadula maqam ibrahim fi al-kaaba karafe maqam ibrahim man dakhalahu kana amina qur'ana ko ibrahim joro ni ma min dona ki jo yorla ibe hakili sigi kono maqam ibrahim ala ko salama wa nawsara al-kaaba tawafula na tawafu nasra maqam ibrahim na aka arkan flasadi qoraydi sabuni ya rakam flasali makama ibrahim ni ko ya rabbi ala ko perelendo Allahu akbar muna parce que horoma ba yorola horoma bala nambaray safa ni marwa muna mata boli horoma te horoma do de jenyo horoma kala muso ta fetigi Allahu akbar nambaray amta tle arafa kulu safe kulu ta fe wa abia abia ebi pa kulu jole kuna kata manga arafa kulu no tagacha buna adama de bi tat le ki jot le ko arafa kulu safe me no fe Allahu akbar ko horma be kulula horma yira al kabala horma yira hajar aswadula horma yira safani marwala horma yira arafa kulula horma yira mina horma yira musdalifa ayirula me horma ta ala kira Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam ma minu min bol safani marwa ce balaka ala de batu balaka safani marwa de batu ala mamuru tujo arafa kulu safe o be khal ala de wele wa ala de bata tarbata kulu de batu la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma kuma la yin be ni kuma me min nofe mamadu kodo kuma me min nofe ala kira kodo faramata ala kira la ubulo ala kira kana doina ala ce inyashi ala inyashi alamo ka kira boina ala ce allazina yuriduna an yufarriqu bayna allah wa rusuli أولئك هم الكافرون حقا يقرأ الآية ألاكم ما منهم بافا كوب الدنيا على نيجا كيروتشي الله أكبر أقول ما منهم كوب الدفرانس كنا على نيجا كيروتشي أقول دي كافر يري ودي
Allahu akbar. Allah ta'ala ya horama ke alkaba la ka horama ke hajjal aswadu ka horama ke maqam ibrahim na safa ni marwa arafa kulu safila mashal haramu minaw Allah ya horama ke nyola o de ko sa adama do me bieta ka tajiga adu kulo safe ba adu kulo horama ni jora horama yorla ni ko ya rabbi ala bi jabi horama yera fara kurula horama yera du kulo la misri sabe du kulo safe Allah ko ka kana la tashuddu rihal akana cricket da nyame wala ana soke wala kabita misiri sisigre Allahu akbar horama ni kamo ala ko fonnay kira ko fonnay bo misiri sabala al kaba bola baitul muqaddas bola muhammadur rasulullah aka misiri bola giye dugu kolo misiri be horama te misiri sila ni misiri sabate Allahu akbar ala kira ko aye cricket o da soke wala nyame wala aka ta ne misiri fly no fe ba na tara ne misiri fly na abe salimi nga kono asali bi be misiri to sal double ba yirika kas araka ka farda kelen zali al kabala abi be nye misiri to farda ba kimem Allahu akbar na ala yamne munyake horoma do de genyo horoma ke al kabala alaka horoma chew nabi mawndi horoma ke al kabala okera ka الملتزمي كبا الكابا دلا يرد الكابا الكابا دني ملتزمي كي نبي من بيقولون فلان شو دام الكابا جكر نبي من بيقولون فلان الله اكبر اكون ما من زل كره مسير لا فرد كه ابي بجي مسير تو فرد بكل دي فرد بكلي الله اكبر فرد كلي محمد رسول الله كره مسير ني فرد كل زراق انا جي مسير تو فرد بكل ني وهي مثال دوي كتابو دوكوتي تشكا o kira ka misiri kelen ngono yi kira ni mesaha ako misali yoro mina araka misiri nouveau atapi utewa akoni mami ndona aleka misiri yere kono madina ba fuma ko yoro ko rawda ko aljina no fro ni dono place la be na fu be aljina no fro Allahu akbar mole oke horoma do de o mani mami ngo horoma ki be dutuke horoma na wala ki be horoma ke ngaloy ibi kafriya islamé yere horoma di na mura ya meta yoro jumay kuma imbe mami no fe muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam dona horoma da kala de ay sakatala wa kira ala kira doni ini ala ce jaku yadu ni ye kira boy ki bita ala fe ki sawu bi mine kai ki kungulo semebe o be na foni mami ngi bita kuluba imma go be president la ina la se gardu koru mo imma songa je nyini o luka sira di mo ni ki be tema ki sawu bi mine jago ala ki sabi mine de muhammad rasulullah ala de ala ka portier ala ka dodo ni kira temate ala so nabi mo ma ala sura fakira sakatala kira ma ala sura fu jole ko ala kira o kera حديث القدسية الله تعالى بف محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أقوى عزتي وجلالي لو سلكوا كل طريق وأتوا على كل باب لا تفتح لهم حتى يأتوا وراءك يا محمد الله محمد بنغالي قبو ينا نا الله أن قرتلا نيجي بفر لنيوم كوبنا نا الله كباليلا نو ني أسرنا باليلا نمي جولي دانفو نيفي نقطو داتيلة كما لا ينيوي الله أكبر الله يرحم مكاني حديث القدسية كما لا ينيوي مني نما مي كيبتا على في نما تمي على كرافي تسمى بمنه أيس جاوا تمليو في نبي يوم تمنا على كرافي كيلو تمنا على كرافي كما تقول جبوا كما تقطب ما كما تصحاب ما على كرا أرا على ده أرا نيكوي دافع بيبي أرا من على كرا كافي نيما أرا من على كرا كافي لا هرد جهنم بسم الله odo ko so la hara jodo angala mo yangala mina ne la hara jodo kra jo die be fara le nyanga adama de ni dina ni bangam kampanga mana fofo ndizika mena da fen tay odo minti na la hara keneka ma bi do kuma kono awo odo kira obu yere nyini nabi mo obu yere nyini anfa adama tseka so nando nuhu tseka do ibrahim tseka do musa tseka do isa tseka do gembi jo tawne fe odo kuma allah taala fe sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam balamake bilibile kuy nata doni yakuna ngoya suwo miyeni tasira ma dare ka finyana tabulo fon fon be jamune kono ani diye kono be tabulo fon fon be billahi tallahi ni saraki to ka bita jahannamna foto la o dalu bakime bane bari bulu abi parce que a tabulo kilenwo kilen be fendo bubulo mi bi make kafri rere a kilen a tabulo kilenwo kilen Allahu akbar la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ngo nin kunde mallaya ay nungun jande anyabe nabiri wallahi ala ka cewa sallallahu alaihi wasallam qur'an aya fla di moses o dira
ni ala ye alkaba bonya ala ye kiraw bonya aye nabi man bonya ala ye mami bonya ni ma bonya to kafiri wala ye kafiri farakuru bonya na ala fe ka dugu ka misru bonya ala fe ka horoma ke misru la ka horoma ke farakuru la e bi ta fa ko horoma ta ala ka cibala sallallahu alaihi wasallam ni mami ko e nyana ko ake ala ni ala kira kama o do ka tasuma kami ni ya ye mami na jahannama dendo wallahi an wala ka soro an fa ba fa akenya ala kama ala ni kira kama nzo ala ni kira kama ndoi ala ni kira kama ubi dugo kira fatiyata ala ake muhammadu horoma ko ala ake muhammadu baraka ko islam min bana ni mo ye kafiri ubi saka fa ko la ko saka fa ala dafe bunya ka horoma kala ni ma kala bi kafiriya an kira ala ya horoma ke nabila musa la Quran aya yo fanya aye nabila isa ka horoma fo Quran aya yo fanya e bita ko horoma te muhammadu la sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah horoma bala إذا قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ala ye nabila isa ka horoma fo Qur'an kɔnɔ ya afora de nabila musa tabi horoma yela nabila musa la horoma yela isa la e ba ko horoma ta ala kira la e ti ala kira do ni ala cɛ ne ka bago kuma de koy ka bago kuma do de ni bi do ke do iba anafigu de ma ni bi do ke ala ka ala ya kama o kɔrɔ donc ala ka na ke danfɛn ko so o ta ya donc iba fɛ ka danfɛn bɛɛ boyi ni ala cɛ e bi shi ala fɛ i ala do mi على دومي قرآن لكم وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تشركوا بالله شيئا وبالوالدين إحسانا ألاكو أين على بطو أي محمد الله بطو صلى الله عليه وسلم أي أكل فرنغتو أفرج منها أكو وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تشركوا بالله شيئا وبالوالدين إحسانا أكوينا على بتو أي محمد بتو أكلا فلافراني على كبلي أي جنيك أفانا باي يي نيما جوالا كلا كوفة تسمى بيمنه سكاتالا كلا وجوالا كلا على كلا كوفة أودي كلا وصلنا على كلا مو أودي كوسو كلا كروي نبي نيما وصلنا على كلا أودي كوسو كلا نبي موني أمي موكي على كلا مانتوني أمي موكي سلامي أمي موكي قرآن كلا إني كان دبلوم ولا لا هذا كنا إذا فكل هرمات على كلا كيبو بوينا على شيء إذا دعوا كنا إتاف على كلا هرما ولا على بركة على كلا بركة على لينجني فيما يجوا ده على كاكا على يكمل نيام كرامو من داخل النافقدو نيام كرامو من دا على كلا دول على كلا جودو وكلا جو ببتاجا نمنا نقرأ نكلا أطولا الله أكبر أي محمد رسول الله حديث أبو بكر بخاري كله ما من تابو تيجي قرآن آية دوبه وتسأل كلا في أي وتسأل نافوك مغوي تسي ما هو بتابو لا قرآن آية دوبه نا قرآن دو أدت سومو حديث دوبه أدت سومو باو ناد سومو دوم يعني فهمو باكونجي الله أكبر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تابو تيجي أي فرا تابو تيجي كلامه تابو تيجي فرا لا ويلا هرا ويوكا لا هرا في رجنيه أكيرا بالله ويوكا لا هرا في رجنيه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سيسان نعم نرب مفخين غالدو كيلا بسم الله يلا ني بلبلي ري كرا محمد صلى الله عليه وسلم يبسا كو دوي ني الاچه mais fami anga kutubu ni waliju ni manman to munum be ira yibese ko lu fene doyi ni ala cewa نعم ira o koni o dagalendo wa mina aya amina aya ko amba patron fi folo no okay mami fo salama doyi mi mo salama wi ni mami ma ala kira doyi ala ce tasma bi mine kele ala tim ma kabato mine ni ala kira fa innina sallallahu alaihi wasallam wi folo iga bato iga sali iga sun ala ta mine ni Muhammadu kalonti ni na janna bita sallallahu alaihi wasallam mbe ka kuma mi fo mbe ka kuma la alimu de mbe ka kuma doli bawde de me mi fo doli bawde ba shi do horoma tete ni kira kalonti la tasma bi don Allahu akbar ala kira mo kono kono wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina karambo ben doli la alimu ben ayen kordo ala ko neni Muhammad
sallallahu alaihi wasallam silama ya njeni silama ya tugu ne ala ni ala kira la silama ya ni ala ni muhammadu horoba sallallahu alaihi wasallam ni yoro ina ala ya ala kira ni ala kira damiru ke de wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu ni huye damiru kelendi ala ya ni ala kira ke damiru kelen pewde yoro ma ala kuma kan fo wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhuma ala bofo ako an yurduhu ni ngunda qur'an aya ni hadisa ko ni fo babu ka hadisa ban ba fo mo fo de baba ke sabali Muhammad Rasulullah ko te o de yi ka bien ala kira de yi la haray ni ma kira do ni ala ce takena am ala ma ko tiga salila am ma ko tiga shuna ni ako wasallallahu bi jahi fa inna jahi inna Allah azim salamu alayhi ni Muhammadu del ayin ala del ni Muhammadu horama wallahi ni horama ka bo ala buru Qur'an aya ko ala kira ma wa kana fadlullah alayka azim Muhammadu ni ala ka bunya babi ka sa sallallahu alaihi wasallam kira ya ala kira horabani okera nabi mo ya ala kira horabani kuma ta walju mo e ma fu e ko kete ala kira horabani e remu la ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ye dave bunya ala ayala kira bunya ka tema beka kira nu ka bunya bay ala kira de koso yaso nabi mo nu ka joro bay kira de koso yaso billahi na ala kira kungoso te parce que ko ala no an sola ala kira la amitu ala la tu'minuna bihi wala tansurunahu qala aqradtum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin ala ni kira win layduta muhammadu kul aya min aya fle nde do be kono muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala daven bunya muhammadu ba be sanfe ala kira bunya dande bunya mina ayi na bunya bunya dande bunya mina an ta an fa da mafide an ta an fa da mai ala kira duwa ala ce an wa da musa aka usa gani ayi jiri de du ala ko budne kan ga daye de ko mi makan da kame bon ajinya kuna adam bara ajinya kuna ana musa hawa sambin na ne kitabu ku bala kan nyoni we nyon yoro mi kan arafa ku safale arafa أبا علماء ويصل سبنا لكنا بالك على ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ويعلم ديل سبنا على ما سمع بالجابي على يا فما سنيكو تسا يا فما فدوم يسرا على فكر صافي ويعلم ويلي الله بعد ما كودو اللهم بحق ابني محمد صلى الله عليه وسلم على كن الدين يمان كروسي يا فما على كوني يبو زوم بفستس ما كوندي ما دونتو الله اكبر ادم يا فري من يرك نيكو على كرا فوني كابلتا نيكو يو توفو ديبي ما تام نيا ما فرا ملا ادم على كرا دواني على كرا nabi nyuma be kira do na alache nabi nyuma be ya nata kuma ke ala kira do fe mai Allahu akbar e ma gwaza biti jo hali maut ye ma shia me mata do la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma charo de ala e fon fen bunya ala e kira de bunya ka tema beka ala e nabi mo bunya ka tema dan fen beka aye kira bunya ka tema dan fen beka aye sahaba bunya ka tema dan fen beka aye waliju bunya ka tema dan fen beka hakwana hafizu bunya ka tema dan fen beka ma ka pisa ma ye oble hakilla ni bano mo ibike kafiri qur'an ko tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd qur'an faddalna ba'dahum ala ba'd na ala kira dakha dofi saya doye ma'usa ne bayre ma min ga pisa yi jako yi bo horoma ni bo barka yi ma min ga pisa ni yo do ni ala ci ala biso skatala ala kira bu ya kateme da fen be sallallahu alaihi wasallam qur'an ko cedul ala cedul to fo qur'an ko ma mu gan duru bele bele wala kem mu gan duru o kem mu gan duru wallahi tal make ala be ala kira fe sallallahu ala ma go dora akele wo kele na bo wele ata wele halde bu nyai ala ya fa adama wele qur'an ko kuma me na bina kuma adama fe akoy ya adam iskin anta wa zawjuka aljanna ibe ya korolo ni ko mata to ma ko hey buya to ko la buya gola ai ni ko do mo hey abekele o abekele de sika to la de ko hey chese ne ka bagande wa hey tene to ko wa ala adama abafa ay ala wele kuma me amma bunya to ko fu idaka ya wele acce to jedela ko hey ya adam hey adam amma hey fam aya fo de anga ba fa adama fa yanga tan nabila nuhu fa ala mu le fam ko na kono mama ala bila nuhu wele ko ya nuh innahu laysa ibnuk innahu amalu ghayr salih ko hey nuhu idinta de na atoy kera to fana jira abila nuhu wele kuma na hey de fam nuhu ye bele do de
Allah bila nabi Ibrahim bila kuma ko Allah ya bila chugudi ko ya Ibrahim qad saddaqta ar-ruya ko he Ibrahim yi ka sugo kin je ko ide ya ko ki ba kan ni awo ay he de fam ayo do fo abila nabi Musa bila kuma min ay mu le fam Qur'an ko ko ya Musa innani ala Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqim salata li dhikri ay he de fam e Musa abila nabila Isa wele kuma min ay mu le fam ay he de fana fuma ako ya Isa inni mutawaffik wa rafi'uka ilay ila akhir al-aya ako he Isa wallahi nabi ne korta ka tade alamon idafale ka soro foi ma manke ila ala ni be adama kuma bawi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya ay he de fo Zakariya fora أقول يا يحيى خذ الكتاب بقوة أقول نبي يا توراة من النفعان بركة كبركة ناي نوع كراو كراب القرآن كنا على يهيد فابم أقول يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق أبتا هي أبوي بويا جماعة من كمينا بويا تلا والله في على يا لين كم من كابكم bajo fe noy Muhammad Rasulullah adina kamali mbay adina khoro musuci la haddo chawbita jo chemi nga parsol jogoro ni ma joyet lebi joy e ala ka nyula de nabi ma ba keme ani ba mu ganna ni bebita jo kamali ka parsol jogoro kamale min ala qama qur'an kono asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmud Allah rajodu maqamal mahmud ala kira oyitay sallallahu alaihi wasallam ala ko chema qur'an kono yawma la yukhzi Allahu nabiyya wal ladzina amanu ma'a ala ko chemmo ko lahara do mbet tribini di mo maqamal mahmud ala kira o yita lahara Allahu akbar mamadou lahara ndi wayba nti lebu ma minu tugra ila billahi lahara ni tawlu lebu ala kan fara o jabu ami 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 ya rabbi o muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamina ala ba fa kuma ala kira fe qur'ana mu mebbe hijugo bi woron kono ala ma kuma ala kira fe qur'ana yorosila ka fa ko ya muhammad Allahu akbar ala sallallahu alaihi wasallam ala imam bunya ala ni sigle fle ban ni ko to bunya هيك في فرع لك ده هيك أنا في فرع لك على كلام إيه توحيدي تو إيه توحيدي بوم لا إله إلا الله جل با ني محمد تبي على يمي أي أو ده كباكوي ني محمد تبي على دومي إبراهيم قال سلم من على يا على سلطة يا على سلطة أي لا إله إلا الله محمد رسول الله يكون أقوياء على كلامك يا أقوياء من يهدي الله فهو المهتدي ومن يدلي فلا هادي له نعلى ما مكنا وبكنا يا ربي على كان آمين من على ما في كاسو كو نشي بي وربي كون لي بتاجال مكون ko chama ne baby chere lo chama ay sika tola ay kuma mi ala bina kuma ala kira fi qur'ani kono ala ko bu kodi ya te qur'ani mo mebbe ala ma fa ala kira ya muhammadu wa sharaftu fi atid daga ala kira ya muhammad ala yo interdit على بنا كلا ولا فلو تمامي القرآن هنا أخو يا أيها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أي ويلك فلان كام القرآن هنا أخو يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه انقص منه قليل أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا أبي لك وين القرآن يخنو وين يقول سبنانا أخو يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك أخو يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين وأغلظ عليهم ومأواهم جهنم أخو يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين هل على بكما على كلا فرمسو في أبكما وفني بنياي والله أكو يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتنا كلا فرمسو كله أما سمع فيه مامور مسو أما سمع فيه أكو محمد نبي ما فرمسو أو نجيم مسو تو مانغا أخو يا نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب الضعيفين وكان ذلك على الله يسير أخو يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن
أقول لك يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحيلة أيمانكم الله ما القرآن ممبى يا محمد فيوتي أتينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم على كرا توجتا أتشتو كرا على يوتا قوانا كنا يروناني ما ياتالا ويوتا يم ممرو فقا دمونغا كافرو كادون ويم ممرو مين دون نالما نو وچلا نو يرو ديدو او يردي كرا ني او دي نغا نجمو ني قرانا انت كرا ادلا او دي كوسو على يا توجيرتا abe min donde abe mamadou min donde ngambo demo qur'an aya kuna ko aminu bima nuzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam ويا فلوي نعم أنا ياي أقول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين فلا أقول ما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل سبع أقول محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم نندا نندا فلي كلمك على كرافه والله صلى الله عليه وسلم أي كراف تويل تقول مياما سونغ على كراف ويلتي أمو كده كلا ندان فنت كلني على كراف دوين على كمبل ما كنيوت تسمى بيدوم على كراف خرما يني نيوت بيدوم تسمى بيمنه محمد يرى خرما يني صلى الله عليه وسلم ni horoma do jin be ala ken horoma ce ay ala kira yere horoma ni ma dalu dimo me kuma me wadoni ba yoro do ay amuna ay ku junyo ala kira yere horoma sayyidina ali bamuso fatima binti asadi fatima to zahra to da modela sayyidina ali ba fatule ala akuntu salamera aba fatule kira ko ti balabe bal ni bole ala kira nane sigi sayyidina ali wolo bakuna kira nane sigi akuna ayo muso koroba tanu da ako fatima da ki yesinyi dafa ede kira ne baye ne ba kofe ede ne lado ayo muso koroba tanu da ako ga chauka ta kabruse utara kabruse ala kira be kabru do sallallahu alaihi wasallam mai lamale global ko sere mela do mbi doni hadisa kono hadisa tona ba do mbi mi fo utara kabruse no sayyidina ali wolo baye ويا كبروا بس إنها باق مامنا وسنة كبروا ليه ما بدو جينا كبروا كنا محمد صلى الله عليه وسلم كم بدو جينا كبروا كنا أقاي بلديا الله خيره محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أيه سيدنا علي با كبروا دي سنا بقول بركة ماي قصبة كابو نا بقول بركة ماي على كلا تشوج جوا بأقفه صلى الله عليه وسلم وكان صديقون عمر عثمان علي دول يدمون aya bobo ka ba atala kuma mina ayi donki daki shene kaburu de kono muhammad sallallahu alaihi wasallam ayi tamada bogola kaburu kono ala kira ya ala wele o yorabbe wa'aduka ya man masamin ci lay do boroto ala ighfir li ummi ya fa ne bay mode ummi ba'da ummi mba kofi ala ya fam ayi mun tugo ola ako allahumma اغفر لأمي بحق نبيك محمد أقول نير محمد قصو نير محمد قصو الله يفعل نبي موسى وسيدنا علي باي على كلام دومو لا ينبغي كهكذا كلام دومو أقول بحق الأنبياء الذين من قبلي أقول كلام من تمنى نيفي الله أولو قصو يا فنبا موسى الله أكبر الله نبي مون كلام من تمنى نيفي كوني محمد أكيا أولو قصو الله يكيا فنبامو يلا رمايني كلام هرماني أياني بدو وين فينا بيجرا كبرو دوني لا نعم كبرو دولا الله أكبر عند أبو سوما دونا لا سونا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أمالي ككرا دوينا على شيء على كرا كوسو على كرا هرم كوسو أبرك كوسو نسلامي يوبا نيبانو مو إمونا فقيل ما ترى الله هرا سلام كافر كنجلة كده على سلام منافقين قرآن کو على كلام إن المنافقين في درك الأسفل من النار بس سلام النافق دو جانب بجوكر جانب قرآن الله رب محمد إكو تقولي
sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar mamin go hormata ala kira la mamin di songa kira do ani ala che mamin da fa ala ka ala kira kamo ala kira horma kamo abra kamo ni kenye ni tonye yedla la haradla ito ko islam munafiki wajani me dew na jukoro janna yibe sigata law muhammadur rasulillah sallallahu alaihi wasallam kira ya ala kira horma ni nafiye nabi mo ni kira horma ni kuma da sahaba mo sahaba tabana minu ya ala kira jolimi uya me ka da fej menga horoma uhudu kala do kafiru ya ala kira soro ka gusha kun do nege fula be ala kira kun la kasgi o do nege do ki be ala kira uhudu kala do uya gusha kun la fula do na akumulo so kono fula unana fula ala kira kun la sallallahu alaihi wasallam joli ko par sahaba ke do yidabri jolla o yorabe ka sama kira ya flatan ako tasmati duntum Allahu akbar joli mini ko tasmata doublé mawbe ni olu joli mi tasmati dum Allahu akbar ni ala kira joli sallallahu alaihi no seri kono jani me kirimo haramu ye ni ki bi sigo la mi dalu do dimo mi de kira fay ni sigara do be kafriya sahabo ya ala kira joli mi mawsor la minu ya ala kira soni bulwon denta soni na se ngon denta ka tige vie ka jini ka ke kale barala ubada unyana so mafe o chaw sor la sahabo la mi kira soni ke kale ka da unyana o ya ka da fe me horoma nyinte odo de sahabo sor la so be miswar de amba aisha mo ko ne kira wasira aka kira washi ji sani ni miswari ko bala ka ko usida ويا كفج ميكا هرما تالو بوكي اي صحابه تمنا منو نكرا يسالجي تو بيسالجي بوتا او صحابه تمنا صحابه صور لا منو يعلى كلا كوزري منه كا كسبي كادو كا فولالا نو بيدو كلا كنو باتشرو كنا الله نعم هاجتو ويروينا سبنكو سزام وچاما كو سبن يري حرامي نم ناني قالكي ويري دادونا سبنكو يري nabe daga wala manate daga sebe dobe obi daga sebe dobe obi saka haramya ni be kuma fo idado kuma ne ka wala ni sebe be ke haramu yele be ke haramu ngani atonga ni kuma injabe jula ndanga teme jabi sebe min daga lelo o ye qur'an ayay ni mami ye qur'an ayay sebe ka ke sebe ka duloila ni mami ko sebe haramu kafirido نشبي دغا نشج بين نمامي كورنا آية سبع كاك نشي ودغا ليلو نمامي كوس دغا يكافري نبين ينغو كل والله غوانزا وتو كلاوا وبكلا جي غوانزا جسما غوانزا ويا حرامي وا بس جسما غوانزا وتا حرامي من كل والله سبع نياكو جسماينا ومن كل والله سبع مينغا كاكو جيلا ايكو كو جي حرام تنشي سوا eko ko jin haram wota o kuma mu jin haram ya donc nasi donela ay kulu wala kala ala o de ma ka haram ya sawa donc ye kulu wala de ka haram ya sawa me takena القرآن كلام الله ليس بمخلوق فيبيد قرآن على مكان دافع مكان قرآن ممبى أفهم فيجا أسبك كسبندي أسبك نشيمي نبذ قرآن ممبى كنشيا بك نشيمي أبي كي قالا أبي نيدا لا عربي دال دنيا كنا فويتا الله أكبر الله أكلي من داما صحابه يسبى منهم على الدقة تجيكا عمر يسبى عمر سيدنا عمر أي سبب شيفلا أي سبب كادم مامو كوا تادم مصر كنيما من زيلم كوا تا سبب إملا مصر نيلا وبايم بسوني ساموسا باس سوني بوتيجي فالين دي ولا دك ما بجابنا أبني ساموسا بايم تيدو نام سوني بوتيجي فالين عمر يسبب لا جاي تيبلا كتا عمر يسبب كادم كونو تا كوا سبب دي إسلام نيما من بي كوا تا سبب لا باكونا سبب لا باكونا بوتيجي ما كا سو اوسا افرا فكتا ويوكتا الله اكبر ebe ala do umori ay kon ni sebed la kibi jigi doka wala ni kelo do aljo ko ko kibi jigi doka e jigi dambe fembe fe bakrenga o yala la ilaha illallah muhammad rasulullah kuma re chayoro ni kuni ye sebeng la kibi jigi doka ko kayina ala o mani mai jigi da febar kamida ala muslim yala o dalu be be bulo ala kira uhudu kala do abi uhudu kala do ala kira nege fula do
a do huye muli ala ko mbiu ataba ala be mais muna ay ne fula do ne ga khana so ayen ne do ki do ma haka ka damfa ebe ala do ala kirai la ilaha illallah kama ko mo awo ya toisa ita ala do sayyidina umar ya sebe kabla misra nilla umar ya sebe masaka do rum masake kungo dimi gele kumbala ayen mo bla kana fo sayyidina umar ka kungo na gula bina fa faka do ala umar ya sebe ka dla ka dama ko ta de masake ma akatu aka fugulala da du de bembulu abatu fugulala ni kungo dimi wula na ya turo kungo dimi bana o sebe ka so be ka kungo dimi ba pew Cɛ wulila don dɔ la ka sɛbɛn wala a y'a sɔrɔ sɛbɛn bɛ sɛbɛn kɔnɔ bisimilahi rahman rahim ala tɔgɔ banne ya Allahu akbar a kɛra sababu ye cɛ dɔ silamɛya la Umaru y'o kɛ an ka bɔ yen an ka taa Khalid bun Walidi naam rajulu min rijalillah ni cɛw tɔgɔ fɔra ala kira mantonw na ni cɛw tɔgɔ fɔra ni nbamuru cɛw tɔgɔ fɔra ni cɛ kelen de a bɛ ala ka danfɛn bɛɛ sanfɛ kira manton bɛɛ nbamuru la cɛ farinya na kɛlɛ ɲɛ dɔn na Khalid bɛ danfɛn bɛɛ ɲɛ kira manton bɛɛ fɔ n'a ye bɔ karamallahu wajha Ali Khalid bun Walidi Hudaybiya do ala kira y'i kunkolo di kira k'i kunkolo di k'a kɛ pɛsɛpɛsɛ ale tɛmɛ siɲɛ saba a cayalen siɲɛ naani a ka ɲɛnamaya mɔmɛ bɛɛ k'a kunkolo di k'a kɛ tile a mɔmɛ bɛɛ a cayara siɲɛ naani n'o tɛ siɲɛ saba wa a y'a dili min kɛ fana k'a kɛ legelege ye kɔrɔ b'o la n'o tɛ sahaba bɛɛ gufatigiw de ye n'i k'i ye sunnamɔgɔ ye k'i bɔsi bila k'i kunkolo di o ye munafagiya taamasiyɛn o hadisa bɛ yen wahabiya karamɔgɔ tɛ se k'a kalan Allahu akbar ayi o hadisa bɛ yen komi dɔw domani kɔnɔ bi o k'i bɔsi bila k'i ye o ye kunkolo dilen don ala kira ko k'o ye silamɛ nafigiya dɔ taamasiyɛn ye a ye jamakulu dɔw fɔ diɲɛ laban na o taamasiyɛn ye nin de ye Allahu akbar an b'a tile la k'u bɛna bɔ diinɛ na u tɛ segin ka don diinɛ ɲuman kɔnɔ bilen fɔ lahara a ko taamasiyɛn ye u b'u bɔsi bila u b'u kunkolo di ala kira de y'a fɔ ni hadisa in bɛ yen an tɛ nin baabu kɔnɔ bi hadisa jama ya ayi an t'o kɔnɔ Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Khalid bun Walidi ala kira ye kunkolo di Hudaybiya don dalibaw b'a yɔrɔ dɔn a ye sahabaw wele k'a kunsigi tila u ni ɲɔgɔn cɛ ala kira y'o kɛ ka da dalu kan mais munna kira ma kunsigi fili ale yɛrɛ de y'u wele ka kunsigi tila u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ye caman sɔrɔ a la dɔw ye den fila sɔrɔ a la Khalid bun Walidi a ko Muhammadu Rasulillah ko ne mago bɛ tensi de la tensi ne mago b'o de la ala kira y'o di Khalid bun Walidi ma Khalid bun Walidi y'o de kɛ sɛbɛn ye k'a tu k'a a kala a ka fula la n'a bɛ taa kɛlɛ la a bɛ fula yen don a hakili sigilen min ɲininka dɛ e bɛ ala dɔ Khalid ye e bɛ tawhid dɔ Khalid ye e bɛ limaniya ka tɛmɛ Khalid kan la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bon ala kira kunsigi Khalid y'o kɛ sɛbɛn ye ani maa min ye kuranɛ aya kɛ sɛbɛn ye e yɛrɛ fɛ sisan kira kunsigi ani kuranɛ aya jumɛn ka bon min ɲininka kuranɛ harfu kelen o ka pisa ala kira ye siɲɛ miliyari sallallahu alaihi wasallam a kuma i lamɛn dɛ n bɛ baabu min na baabu gɛlɛn don ni faritila dɔrɔn i bɛ taa jahanama kɔ sisan sabu a bɛ kira fɛ yen fo n yɛrɛ bɛ ka siran kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuranɛ harfu kelen a valeur o bɛ ala kira ɲɛ siɲɛ miliyari Allahu akbar Muhammadu Rasulullah ale yɛrɛ valeur o bɛ ala ka danfɛn bɛɛ sanfɛ siɲɛ miliyari Khalid ye kira kunsigi kɛ sɛbɛn ye n'a bɛ taa kɛlɛ la a b'a coro a kun na a jigi dalen don a kan a y'a bɔ silamɛya la wa e bɛ ala dɔn ka tɛmɛ a kan wa o Khalid kelen Ibn Walidi o Khalid kelen kɛlɛ dɔ la futuhu Shamina a ɲinɛna fugula in kɔ wallahi a ɲinɛna fugula kɔ don tɛmɛna sa tilkal ayyamu nudawiluha bayna nas n ko silamɛya bɛ to ta cogo min na bi silamɛya yɛrɛ ɲuman maa tɛ bila a banna silamɛya tɔ kɛra tɛgɛrɛ fɔ ni taabolo ko ni danbe yɛrɛ fɔ gansan tɛgɛrɛ fɔ gansan pasa langolo nin ka ɲi a bɛɛ kalo wallahi a finman de cayara bi cɛw filɛ an filɛ ka minnu fɛ o de cɛw Khalid bun Walidi a ɲɛna fugula kɔ a ko a bɛ ka taama sahabaw cɛ la a ko ana amusul yoma a ko ana amusul yoma a ko ne bɛ sa bi o a ko ne bɛ sa bi sahabaw ko e bɛ sa bi mun kɛra aw kalan sewati n ka fugula Allahu akbar ne ka fugula man na koyi sahaba dɔw ko a ma o don kuma ni fugula tɛ se ka kɛlɛ kɛ a ko n ka fugula fo sahaba dɔw dimina kɔrɔ ko ale ɲin'a fɔ a ko ne bɛ sa bi sa Allahu akbar nin kuma in lajɛ dɛ Khalid ɲɔgɔn belebele sahaba la
onya naka fugula ko so fugula mi ala kira kuzigi bala sallallahu alaihi wasallam Khalid usra kala kana kaminga azigit kera ayirla azigim sayarla ako biyenga saya doy uko muna ako nya nga fugula ko o man fugula te sa kala kewa ako mbese ako ngambita Allah rabbi ukiwo fuka damunga era bi kula fugula ino fe kada fej menga ako fihi sha'r rasulullah ako kira kuzigi de benga fugula ina sabo ko wallahi kikulo kumbila Allahu akbar sabo ero fay sabo ko de ko kulo kumbila ala kira kuzigi assalamu alaikum embalama besangari mungara khaldu muso mun to sokono ay khaldu ka fula dulli afur muso wada ko so ne ala ya sahaba chawtan yoromina qur'ana kono abi sahaba muso tan yorola ako innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات وذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعاد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما سابو مسوك يمسويه ألا بك سابو مسوك تنويا ونوشو خالو بن وليد فرمسو فرمان باي أقول جوما أي كريكات دا فيلا يا كريكات دا جو يا كريكات دا سوكلو يا ربي ايه مسو دونا سوكنو ayo khandu ga fulata ka fula ka ka misoro ka kuzigi mondo mora kuzigi kunga jampoju aya kuzigi mondo ayo kuzigi mondo ka fula do kuzika ka tla ka jalamu milki ayar khaldu bunu walidi furmuso ayi becce finuna ki tazri ka mamru taka balaminala ne gawali ka boka yela soka ayi kunda kele yoroka abina se kele kono mamina waso kele bini ka damine poussière wulendo kele damine ne muso kafiri mani jonya bi balye ayi chaw fara abike ki kungolo mun ne chebe sura fajme poussière be fami be cheka chaide i chebe sura poussière kele fara mayoro aya da chebe sura akora ka chenyi ni fa tara se che jolemo ajora asira chemo yoro mina ayi fugula toga ba kungola ka fugula de a chemo yoro be cheyi kota ya so ale furu musodo kele blele chela mane mi be fa be fe Allahu akbar khaldu bur walida akiye ne gasa ako ne gasa bali bi ala ke sara koy me khaldu amma fed konjugu ya don muso e fula dama du sonjara me muso bina bok din kala jamay kono to de kata o de kono goy khaldu bin sa Allahu akbar o yoro ba da fed da juri ma no e fur muso ni chawo chay do nya fa ya be dishite ayi dishida bela ya be fa katlaka sai ka ta da ka sokono ve bi sangari ambe bitay ndoya la horoma ko o koni ni mami ngokibe la horoma ke ngaloy o yi bole islamia la o yi bole o yi kele kafri li la islamia era de la horoma islamia era de horoma wa horoma be fon fena ala kira de ba be de sanje kira do ina ala se ka hera bodila do kui sunga fo agara tika do kui ku do yin ni inshallah bi amed wo kui amed wo ke islamia be mami mala me minta la me jamana gies la me be amed wo ka be la fier an Kenya an labangunima ala ka tan islamia mama be an wele jamana ko ka anga do ba be am do ni na be sulki la do ba be wele me ke ala de ba donc amma ko ka do la ko sobe wele na do ke la me bo ya me do ke jamana anga jamana yi basigi an la fier ya rabbi ala ka na na ko jamana ya rabbi ala ka ba atugu ala ka mali ba atugu ala ko ke ala ke horoma ko ani sahaba imam ko so ana bana mo ko so ala ka kan angram mo ko so jamana ala ka ba atugu ala ka jamana se tula an qorola ni ko to mina hani lafiya ala ko dina mali ko be ala ka sabati mali ko be ka sabati islamu ala ko ke me be ke sabati islamu ni nyonje ni kete be ke ngalo ko tsaka ke be ngalo ko fona ka tu ele diga ngalo o ta ke dalla ka fi islamu ta laiki islamu islamu kelem todi ni islam la to bi fiye ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا حما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. an balima an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Energy TV sanfɛ k'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛɲɛbakaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo Lamini Kone n'a ka jama an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ko Ala ka kanu to n'Ala sɔnna ma Dɔgɔtɔrɔ Lamini juma wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin plateau in sanfɛ Ala ka juma wɛrɛ yira an na an b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Où que vous soyez, nous savons que vous nous regardez. Une variété de programmes qui ne vous laisse pas vous ennuyer.